Biye alamsa ye octobre kalo kile mugan samba fila ani mugan fila ni ye a ka dɔnkibaru waati sele ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waliɲuman bi dɔnkibaru kɔnɔna la min ye polisilakaw olu kɔni ye lajɛ min kɛ lajɛ min kɔnɔna la ayiwa u ye kumakan caman fɔ an bɛna an da don olu la an ka bi dɔnkibaru kɔnɔna la ka bɔ kɔnɔna la i b'a dɔn k'a fɔ dɔgɔkun sabanan ni y'o de ye a bɛ tali kɛ min n'a bɛ fɔ a ma ko mois de la solidarité et lutte contre l'exclusion n'o ye ɲɔgɔn dɛmɛ ka se ka den kɛrɛfɛli k'o fɛnɛ kɛlɛ cogoya min na ka bɔ Mali kɔnɔ n'o bɛ kɛ octobre kalo la baara min kɛra ka bɛn n'o ye an bɛna an da don o dɔw fɛnɛ la ka far'o kan min ye maa min bɛ n'o ye a bɛ fɔ a ma ko Denkɔrɔ kiiri tigilamɔgɔw kunu a ni olu tun bɛ ɲɔgɔn na a tun b'olu ɲɛkɔrɔ ayiwa a ko tɛmɛra cogoya min na an bɛna an da don o fɛnɛ la ka far'o kan an bɛ taa an ka jamana kɔ kan farafinna fo faraji la kunnafoni minnu n'an y'olu sɔrɔ ka sɔrɔ ka don n'olu ye walawalali kɔnɔna la. An bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waliɲuman dɔn i b'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na Mali polisilakaw olu yɛrɛ kɔni ka lafasali tɔnw u faralen ɲɔgɔn kan n'a bɛ fɔ o ma ko synergie des syndicats de la police nationale ayiwa u kɔni ye ɲɔgɔn ye kɛ ɲɔgɔn ye kɔnɔna la u y'u ka dusumakasi yira min bɛ tali kɛ sariya min yɛrɛ kɔni taara jamana ɲɛmaaw fɛ n'a bɛ tali kɛ ka se ka polisiw k'olu fara Mali finitigilaka tɔw kan ayiwa u y'a yira k'a fɔ olu dusumakasilen olu de kɔni ye nin sariya in kɔni a kuma mɛn n'o ye jamana yɛrɛ kɔni ɲɛmaaw da nka o min kɛra polisilakaw u ka lafasali tɔnw minnu bɛ kɔni ye ɲɔgɔn ye kɛ ɲɔgɔn ye ninnu bannen u y'a ɲini min ye polisi ɲɛmaaw ye ka taa se directeur général ma fo ka taa se min ye polisi yɛrɛ kɔni minisiri n'ale ka baara bɛnnen bɛ jamanadenw lakana ani u bolofɛn yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen ma a kuma ninnu a bɛɛ lajɛlen kɔni taara min bɛ tali kɛ sariya min taara yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka faamuya k'a la cogoya min na ba u y'a yira k'a fɔ u ka nimisa dɔ fana ye jumɛn ni kɔni sariya taara min ni a kɛra baaraw kunfɔlɔw kɛra k'a sɔrɔ olu ka ɲɛmaaya suru min bɛ yen nɔ n'o bɛ tali kɛ u ka maa ɲɛma dɔw la ni o bɛ tali kɛ u ka baarakɛlaw minnu n'o olu bɛ fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko conseil supérieur de la police ni olu bɛ se ka ɲɔgɔn ye kɛ ka bɛn ni u ka nin lahala ye o min n'o ma kɛ o fana y'a yira k'a fɔ ko dusumakasi b'u la ka bɛn n'a ye i b'a ye k'a fɔ sariya min ni a kan ka lawaleya ni min ye wasabulon tigilamɔgɔw fɛ bari ka d'a kan sariya laɲini don a kɛra gouvernement fɛ min ni wasabulon tigilamɔgɔw olu yɛrɛ kan ka u sigi a kan yaasa k'a kɛ sariya yɛrɛ i b'a ye k'a fɔ polisiw b'a yira k'a fɔ nin kɔni tɛna kɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka a kɛ papier yɛrɛ kɔni dɔrɔn kan nka n'i taara min ye kɛlɛdagaw la k'i b'a sɔrɔ polisiw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ hali n'o y'a sɔrɔ polisiw olu ka baara yɛrɛ kɔni tɛ min ye ka se ka jamana ale lakanali hali n'o y'a sɔrɔ o t'olu ka baara la nka i bɛna ye k'a fɔ polisiw u bɛɛ lajɛlen kɔni y'a yira k'a fɔ n'o o y'a sɔrɔ jamana a ka yɛlɛma a ɲɛda kura min ni laɲini y'o ka di jamana ma ni o taali a tɛ ɲɛ ko fɔ polisiw yɛrɛ ka farafintigilaka tɔw kan olu yɛrɛ kɔni sɔnna nka u y'a yira k'a fɔ minnu bɛ yen nɔ n'o olu ye majɛ ye fɛɛrɛw ka se ka tigɛ yaasa olu ɲɛw bɛ se ka sɔrɔ olu la cogoya min na wa o kama min ye polisilakaw ye u ye jɛkulu dɔ sigi o jɛkulu ni o bɛ tali kɛ komisɛriw b'o la fo ka taa se polisi ma ɲɛmaa wɛrɛw ani minnu ni olu yɛrɛ kɔni taara baarabila la n'olu fana ye polisilakaw ye fo ka taa se maa hakili juru canini caman yɛrɛ kɔni fana ma olu kɔni ye baara kɛ tile damadɔ baara kumakan min bɔra olu kɔnɔ ayiwa i b'a ye k'a fɔ polisiw y'a yira k'a fɔ o kumakan o bɛna se ka kɛ jaabi ye min bɛ tali kɛ jɛkulu min ni ale yɛrɛ bɛ wasabulon kɔnɔ n'a bɛ fɔ olu ma commission de défense et sécurité ayiwa a bɛ se ka kɛ olu ka ɲininkali yɛrɛ kɔni caman o jaabi bɛ se ka kɛ olu ye polisilakaw u b'a yira k'a fɔ tuguni min ye u ka lafasali tɔn ninnu ye ka bɛn ni octobre kalo tile 13 ye n'o ye alamisa don ye i b'a ye k'a fɔ u kɔni ye lamɛnni kɛ ni o ye maa minnu kɔni sigira ka se ka sɛbɛnni kɛ ayiwa k'olu lamɛn polisi tɔgɔ la u ka ɲɛmaaya so n'o ye lafasali tɔn o maa 2 yɛrɛ kɔni tun bɛ yen nɔ ayiwa u y'a laɲini min ye ayiwa sariya min n'a kan ka ta u b'a fɛ u ka se ka sariya in k'a lasegin a kɔ ka taa n'a ye polisiw u n'u ɲɛmaaw u bɛɛ lajɛlen ka sigi ka kuma kan o sigi ka kuma yɛrɛ kɔni kɔfɛ ayiwa fiɲɛ minnu b'a la yaasa olu bɛ se ka bɔ a la cogoya min na a ka sɔrɔ ka taa min ye wasabulon na sariya ka sɔrɔ ka taa a ye laɲini fana kɛ min b'a to olu k'u to polisiya la u ye wulikajɔ dɔw kɛ o kɛra sababu ye ka tɔnɔ dɔw d'u ma u y'a laɲini tɔnɔ min n'u y'o sɔrɔ olu yɛrɛ kɔni fana kana bin hali n'o y'a sɔrɔ u sɔnna ka kɛ militaires ye u b'a yira k'a fɔ tuguni an bɛ waati min na ayiwa u ye jala minnu sɔrɔ
ni u ye fɛn wɛrɛ minnu sɔrɔ ka sɔrɔ olu ma kɛ militaire yɛrɛ ye fɔlɔ u b'a ɲini o jala ninnu olu ka se ka to u nɔ la ayiwa min bɛ tali kɛ polisilakaw ani n'u kɛra militaire ye waati min na ayiwa u ka se ka fɛɛrɛ nasuguya bɛɛ lajɛlen kɛ olu ka jala minnu sɔrɔla o ni sɔrɔsilakaw ta olu ka se ka fara ɲɔgɔn kan cogoya min na yaasa maa si den kelen polisi la ayiwa bin kana kɛ olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan u y'a yira k'a fɔ tuguni ko an bɛ waati min na i b'a ye k'a fɔ polisiw olu yɛrɛ kɔni bɛ jamanadenw olu de kɔni ka baara la ka kɔn ka kuma min ye laɲini min kɛlen filɛ a nafa ani a majɛ olu kɔni kan o to olu yɛrɛ kɔni ka baara ye nka u y'a fɔ ni jamanadenw de kɔni ye a laɲini ka se ka polisiw k'olu fara finitigilaka tɔw kan ko olu dalen b'a la n'a ma kɛ a kɛcogoya la ayiwa polisilaka o jamanaden nanamasumalenw olu de kɔni bɛna tila k'a laɲini tuguni ka se ka polisiw k'u damakulu ye bari ka d'a kan anw bɛ waati min kɔnɔ n'o ye bɛjɛ jɛmu ye ayiwa ale kɔni ni polisiw faralen sɔrɔdasiw kan o hakilina fila olu yɛrɛ kɔni tɛ se ka taa ɲɔgɔn fɛ o kama polisilakaw u bɛ wele bila min ye polisi a kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma wulikajɔ min n'u u b'o la ani tɛgɛ di ɲɔgɔnma min n'u u b'o la u ka o jija halisa baara min n'o o ɲininen b'u fɛ u ka se ka o fɛnɛ k'a kɔ a kɛcogoya la nka u bɛ min ye jamana ɲɛmɔgɔw ye k'olu fɛnɛ lasɔmi tuguni ka tila ka jamanadenw ani minnu bɛ jamana yɛrɛ kɔni kɔ kan ka tila ka bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ta seere ye militarisation min n'a kuma bɛ k'a fɔ n'o ye ka se ka polisilakaw k'olu fara mali finitigilaka tɔw kan ko n'a kɛra n'a ma kɛ a kɛcogo ɲuman yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a bɛna kɛ sababu ye gɛlɛyaba o yɛrɛ kɔni bɛna don baara la ayiwa u bɛna don polisiw yɛrɛ kɔni ka ko la o fɛnɛ kɔfɛ min ye polisiw ka lafasalitɔn minnu farala ɲɔgɔn kan a ko u bɛ polisiw yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni ladɔnniya k'a fɔ wulikajɔ min ni olu b'a la u b'a kɛ fo ka taa fɔ don min na sariya yɛrɛ k'a fɔ ayiwa se foyi t'aw ye bilen olu kɔni bɛ polisi bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn danaya min ni a taara tuguni ka tila ka da olu kan ka bɔ yen i b'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na jamana ɲɛmaayaso ayiwa olu kɔni waati tɛmɛnenw na ni octobre kalo sera a bɛ fɔ o de ma kalo min ni a bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ale ni min ye dɛnkɛrɛfɛ ka se ka o fɛnɛ kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ o siratigɛ de la jamana ɲɛma n'o o ye Asimu Goyita ale kankɔrɔmɔgɔ min yɛrɛ kɔni bɛ yen ni ale fɛnɛ ye sɔrɔdasi ye musolaka yɛrɛ kɔni don ayiwa jamana ɲɛmɔgɔ tɔgɔ la ni a tɔgɔ colonel Asan Bajalo Ture ayiwa i b'a ye Segu yɛrɛ kɔni dugu kɔnɔ i b'a ye min ye jɛkulu ye n'a bɛ fɔ olu ma ko kɛnɛya tigilamɔgɔw n'o olu ye dɔgɔtɔrɔw ye olu minnu ni segukaw don ayiwa u kɔni ye a laɲini n'o ye ka se ka taa furakɛli k'o kɛ Segu yɛrɛ dugu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la Fu ani Falaki ayiwa o kuma min yɛrɛ kɔni fɔra dɛmɛ ɲinina jamana fɛ jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ fɛnɛ sɔnna ka bɛn ni nin kalo kofɔlen ye k'a bila hukumu kɔnɔna la min ye ka se ka nin baara ninnu ka se k'u dɛmɛ cogoya min na min bɛ se k'a to dɛnkɛrɛfɛ o bɛ se ka kɛlɛ cogoya min na ka bɔ an ka jamana yɛrɛ kɔnɔ hakilila jiginna a yira k'a fɔ maa minnu ye nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen labɛn u kɔni ye u mago bɛ se minɛn mun ma n'o ye furaw ye ayiwa jamana ɲɛmaayaso kɔni ye o fura ninnu yɛrɛ kɔni ta ka d'u ma i b'a ye min bɛ tali kɛ lajɛli ninnu na ayiwa a baara ninnu a kolobɔ karili ninnu a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛra maa min ka ɲɛmɔgɔya kɔnɔ o de ye colonel Asan Bajalo Ture ale yɛrɛ tun bɛ ka jamana ɲɛma ka se ka o nɔ labila cogoya min na Darusalam Segu ale kɛnɛyaso yɛrɛ kɔni kɔnɔ a kɔni in kan maa caman yɛrɛ kɔni tun bɛ yen nɔ fo ka taa se min ye maa minnu yɛrɛ kɔni kun kan ka furakɛli yɛrɛ sɔrɔ olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ kun bɛ kɛnɛ yɛrɛ kɔni kan a kɛra sababu ye min ye gouverneur yɛrɛ kɔni ka lasigiden min yɛrɛ bɛ yen nɔ ni ale tɔgɔ Mohamed Abubakar Ag Mohamed ayiwa ale ni maa minnu ye nin baara ninnu fɛnɛ hakilina ta u ka se ka u ka foli kan ka se ka o kɛ k'o ɲɛsin n'o ye jamana yɛrɛ kɔni ɲɛmaayaso yɛrɛ kɔni ma dɛmɛ min n'a kɛra tuguni ka tila ka ɲɛsin olu yɛrɛ kɔni ma ka bɛn ni nin baara kofɔlen ye ayiwa i b'a ye k'a fɔ a baara in kɔni ɲɛ kunminalen don min ye Asan Bajalo Ture ni ale yɛrɛ kɔni ye colonel ye jɛkulu min bɛ yen nɔ ni olu ye médecins ye kɛnɛya tigilamɔgɔw don fo ka taa se min ye Segu a ma ɲɛmɔgɔw ma fo ka taa se a diinɛ ɲɛmɔgɔw ma ani cakɛda minnu bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la mun bɛ tali kɛ kɛnɛya cakɛdaw la Segu ayiwa olu bɛɛ lajɛlen kɔni tun bɛ kɛnɛ kan bɛɛ y'i ka nisɔndiya yira ani ka waleɲuman dɔn ka se ka bɛn ni nin baara kofɔlen ye wa o y'a yira k'a fɔ nin baara min ni a nafa a tɛ se ka fɔ ka ban kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamanadenw olu ma ani minnu ni se yɛrɛ kɔni to olu ye o kama min bɛ tali kɛ colonel Asan Bajalo Ture a kɔni ye dɔgɔtɔrɔlakaw k'olu wele laɲini min n'u filɛ k'a kɛ nin ye u ka nin kɛ waati bɛɛ lajɛlen na ka nin kɛ o baara da yɛrɛ kɔni ye ayiwa i b'a ye maa fɔlɔ min yɛrɛ kɔni ye kɛnɛya baara sɔrɔ o de bɛ bɛn Cɛbilen Konate ale ye den fitinin kalo 10
ani wolonwula a kɛra maaba caman yɛrɛ kɔni ɲɛna CSCOM n'o ye Dar Salam CSCOM ye Segu ale yɛrɛ kɔni kɔnɔna la baara ninnu fɛnɛ kun cɛra min ye ka se ka taa baarakɛyɔrɔ ninnu ka kɔnɔnaw k'olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen lajɛ ayiwa jamana ɲɛma ale ka nɔrabila yɛrɛ kɔni fɛ n'o ye colonel Asan Bajalo Ture i b'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na Bamako commune 1 na n'o ye sigida fɔlɔ ye Denkɔrɔ ale yɛrɛ kɔni tun bɛ kiiri tigilamɔgɔw ɲɛkɔrɔ i b'a ye a kɔni tun bɛ bɛrɛla fɔlɔ min bɛ tali kɛ 16e arrondissement mɔgɔw bolo ayiwa laada y'a jira k'a fɔ ni maa kɔni bilala bɛrɛla waati de b'a la o waati min kɔni waati min dafara wa a bonyara fɛnɛ tuguni n'o ye Yaya Ɲambele fɛ ni ale yɛrɛ ye commissaire ye min ye 16e arrondissement commissaire ye o min kɛra Denkɔrɔ ale kɔni ka baara ko ɲɛw bɛɛ lajɛlen kɔni dira kiiri tigilamɔgɔw ma kunu ayiwa kiiri tigilamɔgɔw tani ka sigi ni wulikajɔ olu yɛrɛ kɔni kɛra nka an kɔni bɛ makɔnɔli de la sisan an bɛ waati min na n'o o y'a sɔrɔ Denkɔrɔ ale kan ka taa bila n'o ye Mali kasobonba yɛrɛ n'a bɛ fɔ mun ma maison d'arrêt centrale dɔw ka dalasurunya la u b'a wele ko MCA n'an bɔra yen i b'a ye an bɛna an ka jamana kɔkan kibaruyaw la a bɛ tali kɛ Mali ale ni Lamɛriki jamana yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ olu ka ciden min n'o nana Mali yɛrɛ kɔnɔ n'o ye Lamɛriki jamana yɛrɛ kɔni tɛ n'a bɛ fɔ sous-secrétaire état aux affaires politiques américaines ale kɔni ye bisimila minɛ Mali kɔnɔ min ye premier ministre colonel Abdoulaye Mayiga ni n'ale bɛ ka dɔgɔtɔrɔso Kogala Mayiga nɔra bila ka bɛn ni octobre kalo tile 18 san 2022 Lamɛriki jamana kan jɛkulu min n'o olu nana ayiwa ni a ɲɛmɔgɔya yɛrɛ minɛlen bɛ Victoria Nila ale sous-secrétaire lasigiden don ayiwa Amérique olu ka affaire politique la ayiwa kɔni nana Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔ a kɛra min ye kunbɛli ye a kɛra minisiri caman yɛrɛ kɔni ɲɛna minisiri Ismaël Wage ni ale ye colonel major ye ale ye minisiri min ka baara bɛnnen bɛ bɛn ayiwa ani tɛgɛdi ɲɔgɔnma yɛrɛ kɔni ma ale ka baara bɛnnen b'o ma a kelen kun tɛ min ye colonel Sadio Kamara ale yɛrɛ fɛnɛ kun bɛ kɛnɛ kan minisiri min ka baara kɔni bɛnnen bɛ lakana ani finitigi kɔrɔw olu ka koɲɛw bɛɛ lajɛlen kɔni ma min bɛ tali kɛ Amérique olu ka lasigiden in na mun n'a nana Mali yɛrɛ kɔnɔ ni a bisimila an ka premier ministre yɛrɛ kɔni fɛ i b'a ye k'a fɔ kuma ɲɔgɔnya ninnu a bolila taabolo minnu ni olu bɛ ka sabati jamana yɛrɛ kɔnɔ fo ka taa se cɛncɛnkan jamanaw olu Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔ min ye ka se ka fɛɛrɛ yɛrɛ sɔrɔ yɛlɛma min ni o bɛ se ka kɛ ka bɛn ni anw yɛrɛ taabolo ye an bɛ waati min na nka a ka kuma daminɛ la n'o ye colonel Abdoulaye Mayiga a ye foli ni waleɲumandɔn k'o kɛ k'o ɲɛsin a ka dunanw olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen ma ka tila k'a yir'u la k'a fɔ nin ye jamana san 10 ye banbaci wale kɔni o bɛ Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔna la o fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ min bɛ tali kɛ Mali premier ministre la a kɔni ye a yira k'a fɔ o Mali jamana yɛrɛ kɔni taaboloba saba de bɛ yen nɔ min ni o laɲini yɛrɛ kɛr'u fɛ ayiwa jamana yɛrɛ kɔni ɲɛmɔgɔ yɛrɛ kɔni fɛ min bɛ tali kɛ anw ka yɛrɛma hɔrɔnya la o tɔnɔ tɛ da maa si den kelen ye ayiwa ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Mali min b'anw bonya a ka di anw ye anw ni maa min ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o kɔni o fɛnɛ tɛ tɔnɔma da min bɛ tali kɛ Mali ka sɔrɔw ani laɲini minnu bɛ Mali la k'olu fɛnɛ kɔni si tɛ tɔnɔma da nka kuma lasigina a y'a yira k'a fɔ tuguni anw bɛ tali waati min na Mali ka laɲini yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen yaasa anw bɛ se ka don bɛɛ jɛ fanga yɛrɛ kɔni kɔnɔna la cogoya min na o de kama baara fɔlɔ minnu ɲɛ kan ka bila n'o olu ye kalata ɲɛbila balaw ye ayiwa o baara ninnu kɔni olu ye fɛɛrɛ kɛ ka se ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni bila sen kan nka min ye sous-secrétaire ye n'ale nana Lamɛriki jamana kɔni tɔgɔra ale y'a yira k'a fɔ olu ka laɲini ni Mali ka laɲini a ko a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ye kelen ye bari olu ka laɲini ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya o ka d'a ma Mali ka basigi ayiwa Mali ka sabati Mali ka ɲɛta olu ka laɲini ye ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni a ye foli ni waleɲumandɔn k'o kɛ ka ɲɛsin Mali yɛrɛ kɔni ɲɛmɔgɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ye sariya min ta n'a bɛ kalafili baaraw yɛrɛ kɔni kɛ a y'a yira k'a fɔ Lamɛriki jamana yɛrɛ kɔni o b'a disi gosi ni Mali yɛrɛ kɔni ye bi tɛgɛdi ɲɔgɔnma min n'o bɛ ka kɛ Mali ni Lamɛriki jamana fɛ olu yɛrɛ kɔni b'u disi gosi n'o ye nka dɛmɛ min fɛnɛ bɛ yen n'o bɛ se ka don finitigiw ka sira fɛ ani min ye ayiwa kɛnɛya sira fɛ fo ka taa se kalanko yɛrɛ sira fɛ Lamɛriki jamana o b'o bɛɛ lajɛlen kɛ ka ɲɛsin Mali yɛrɛ kɔni Mali ma ka bɔ yen an bɛ taa min ye Burukina jamana kan kunun an kɔrɔ dɔrɔn i b'a ye k'a fɔ Burukina finitigilakaw olu ye wulikajɔ kɛ ani u terilakaw min ye u ka dugu min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko Magadura ka se ka banbaciw dankari kɛr'u la kunnafoni min n'a sɔrɔla o b'a yira k'a fɔ banbaciw ka ɲɛmaa min tun bɛ dugu kofɔlen na ni o ye Mango Dara yɛrɛ ye ayiwa ko ale yɛrɛ kɔni ni binna wulikajɔ min n'a kɛra Burukina finitigilakaw fɛ b'a yira k'a fɔ u bolofɛn caman yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ yen nɔ o yɛrɛ kɔni sera ka minɛ u kɔ ka fara u kan banbaci maa mugan
Burkina finitigilakaw olu ye dankari kɛ olu fana la ka taa irisila ale ni Ukraine cɛ a bɛ fɔ min ma ko loi martiale e b'a ye an bɛ waati min na Ukraine jamana kan min ye Vladimir Poutine ale kɔni ye o de ɲini a ka finitigilakaw fɛ yɔrɔ min n'u sera k'o minɛ Ukraine kɛlɛkɛcɛw la ayiwa n'o o bɛ tali kɛ Donetsk ale ni Donetsk Lugansk ale Kherson ale ni Zaporijia jamana dugu naani min n'o sera ka minɛ Irisi finitigilakaw fɛ o b'a jira k'a fɔ bi ɲɔgɔnyew kɛlen kɔfɛ jamana ɲɛmaa ani finitigilakaw fɛ ko min bɛ tali kɛ bi k'a daminɛ n'o ye alamisa ye u ka sariya min sigi nɔ n'a bɛ f'o ma ko loi martiale o loi martiale yɛrɛ kɔni a bɛ daminɛ alamisa donya la bi loi martiale yɛrɛ kɔni ye jumɛn o de b'a jira k'a fɔ jamana mara a finman n'a jɛman a bɛɛ lajɛlen bɛ ta ka di n'o ye finitigilakaw yɛrɛ kɔni ma ayiwa hali n'o y'a sɔrɔ baara wɛrɛ minnu kan ka kɛ o bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ di finitigilakaw ma nka u bɛ se ka u yɛrɛ dɛmɛ n'o ye polisilakaw ye yaasa min bɛ se ka kɛ baara misɛnninw ye ka se ka lakana k'olu lasabati dugu yɛrɛ kɔni o kɔnɔna la ni ne fana bɛ dansigi an ka bi n'o ye don kibaru la an b'a fɔ tuguɲɔgɔn min n'a b'o kɛla ni anw ye k'olu caya ka ja ninnu cari diɲɛmaa bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ cogoya min na n b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ